Bon, ko dɔ ko olu bɛ baara kɛ mɔgɔw fɛ, n'a y'a sɔrɔ ninnu ye hakika ye, ko olu jamakulu saba de bɛ baara kɛ dɔ fɛ, silama tɛ ou bien o tɛ yan, mais olu ka jamakulu saba in, dɔw bɛ, olu bɛ baara damina wagati min, u b'a sɔrɔ fajiri ma se, mais olu b'u ka fajiri sali ka taa baara yɔrɔ la k'a sɔrɔ wagati ma se. Jamakulu filanan bɛ taa baara yɔrɔ la wagati min, u b'a sɔrɔ fajiri wagati sera, mais olu b'u dogo ka sali fɔlɔ, o kɔfɛ b'u ka baara daminɛ. Jamakulu sabanan kɔni tɛ sali yɛrɛ. Olu ko jamakulu fila in kelen kelen bɛ min kɛ, ko a si t'a la. Donc an bɛ min fɔ, minnu bɛ fajiri sali la wagati ɲɛ, u bɛ kataw la. Waqimu sala inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta. Ala ko a ye sali nata cogo la. Sali ye farida de ye hadamaden kan, k'a ka wagati fana kɔrɔsi, o ye farida ye kan. Sali sarati dɔ de ye wagati ye, fo sali wagati ka don dɛ. Minnu bɛ sali fajiri ɲɛ ka taa sali t'u ye, ciden ka hadisa kosɔn, mani amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Ciden ko ni mɔgɔ ye baara kɛ, ale ka ɲamariya tɛ baara min kɛ, i ka baara bɛ segin ma dɛ. Ciden ɲamariya b'a kan i ka sali sali la wagati kan ɲɛ wa? Awɔ, u tigi sali t'u ye dɛ. K'i tugu ka sali wagati ɲɛ, sali t'u ye, u bɛ kataw la. U ka fɛɛrɛ kɛ fajiri wagati n'a sera, u bɛ se ka sali cogo min baara yɔrɔ la, u k'o de fɛɛrɛ tigɛ. N'i tɛ se k'o sɔrɔ, i ka baara in bila ka baara ɲini, baara min n'u bɛ se k'u ka faridaw sali. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda k'i ye ka kow la, a bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la e yɛrɛ t'a miiri ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Nin ye jamakulu fɔlɔ ta ye. Jamakulu filanan, minnu b'u dogo wagati la ka taa sali, baasi t'u la, Ala ka farida wagati de don, u tɛ don mɔgɔ si ka kɔntara kɔnɔ. Ala ka farida wagati tɛ don mɔgɔ si ka kɔntara kɔnɔ, o ye Ala ka hakɛ de ye. Ala ka hakɛ de bɛ hakɛ bɛɛ ɲɛ, Ala ka hakɛ bɛ u ka patɔrɔn ka hakɛ ɲɛ. Minnu b'u dogo ka taa sali, o de ka ɲi, i b'o kɛ dɛ. Foyi t'u tugu la, parce que hadamaden, Ala ka faridaw, u tɛ don mɔgɔ si ka kɔntara kɔnɔ. I b'i ka faridaw di a wagati da dɛ. Donc dɔnnikɛbaaw ye dɛ, n'i bɛ baara la de, min ye nafila saliw de ye, k'i bɛ nafila, mɔgɔ ka baara bila ko i bɛ nafilaw kɛ, o de tɛ bɛn ye, parce que ale ka baara in matarafali ka nata cogo la, o ye wajibi de, nafila ye nafila de, mais Ala ka farida, o tɛ don mɔgɔ si ka kɔntara kɔnɔ. Minnu bɛ dogo k'o sali, baasi si t'u la, u ka saliw ka kɛnɛ, foyi t'u la. Bon, minnu kɔni tɛ sali yɛrɛ pewu, olu bɛ danger la. Minnu tɛ sali yɛrɛ pewu, donc junubatigiw de don. N'a y'a sɔrɔ, parce que mun na an tɛ se k'u bɔ silamɛya kɔnɔ? Parce que an y'o de fɔ, silamɛ min bɛ wagatiw dɔ sali, i tɛ wagatiw dɔ sali, dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ i ka ko la. Dɔw y'u kafiriya, dɔw m'u kafiriya, komi Sheikhul Islam Ibn Taymiya ani Ibn Uthaymeen, olu b'a ka de min bɛ wagati dɔ de sali ka wagati dɔ bila, a bɛ danger la, kabayira junubutigi don, mais kafiri tɛ. Mais Ibn Baz bolo, ni mɔgɔ o mɔgɔ b'o cogo la, i tɛ sali matarafa, i bɛ wagati dɔ sali, i bɛ wagati dɔ bila, kafiri de ye. Mais ala kulli hali, anw t'u kɛ kafiri ye, mais u bɛ kataru la, u bɛ danger la, u bɛ kabayira junubu la. Minnu tɛ sali pewu, u ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ sali cogo min, wagati minnu b'u sɔrɔ yen, u bɛ sali cogo min, ka sali wagati la. N'u t'o sɔrɔ, u k'o baara bila. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. Mɔgɔw, n'i ye fɛn o fɛn to ye Ala de kama, Ala b'a fali ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda k'i ye, a bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la, yɔrɔ min yɛrɛ t'a miiri k'o ka garijɛgɛ bɛ bɔ yen. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ nɔgɔya kɛ i ka kow la. O la, an bɛ min fɔ silamɛw ye, an ma da baara kama dɛ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jinɛ ni hadamaden ma da foyi kama fo n k'anw yamaruya ka ne Ala bato. I dara bato de kama. Diɲɛ nafolo ni diɲɛ nɛɛma fana dara e kama. E dara bato kama, diɲɛ nɛɛmaw fana dara e kama. Donc e dara min kama, n'i y'o kɛ, n'i y'o kɛ, donc min dara i kama, o bɛ na i ma. O de y'a to ciden Ala ko kuranna kɔnɔ ciden ma: wa'mur ahlaka bisalati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquhum, ha na nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ala ko, a ko i ka denbaya ɲamari ni sali ye, u ka sabata ka fana dɛ. Min ye garijɛgɛ ko ni baloko ye, ne Ala min o bili kan t'i ɲininka o la. Ne Ala de b'aw garijɛgɛ a n'a ka denbayaw. Donc ni hadamadenw n'an tun ye Ala ka diinɛ matarafa, ka tawhidi matarafa, ka silamɛya farida minnu dira ma k'u na matarafa, k'u na o cogo la, a se bɛ Ala ye. Ni Mali an tɛ taa yɔrɔ la, pétrole bɛ bɔ yen, jama bɛ bɔ yen, gaz, essence bɛ bɔ yen, nɛɛma bɛ. Ala bɛ barika don an ka dugukolo la, nɛɛma bɛɛ bɛ bɔ, nɛɛma bɛɛ bɛ bɔ. Ɛ n ko walaw anna walaw kana ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard, walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard. Ala ko dugukolo mɔgɔw, dugu mɔgɔw, n'u tun limanani ni Ala ye, ka ne Ala kelen pewu bato, ma foyi fara n kan, u siranna ni Ala ye, n'u ɲamara min ye u y'a kɛ, n'u fatanya ka bɔ min na u y'a to yen, dugukolo barika, sankaba barika, dugukolo barika, n tun b'a dayɛlɛ kanu ma. Wallahi, n'an ye tawhidi mina, an ye sunna mina, an ye Ala ka faridaw nata cogo la, Ala y'an ɲamara ni mun ye an y'o kɛ, Ala y'an bali mun na an y'o to yen, Ala bɛ garijɛgɛ suran kan, sankaba barika bɛ dayɛlɛ kana ma, dugukolo barika bɛ dayɛlɛ. Fɛn o fɛn ye nafa fɛn de, Ala b'a bɛɛ bila an ka dugukolo jukɔrɔ, an b'a bɔ k'an yɛrɛ nafa n'a ye. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, silamɛdenw ye, an ka siran Ala ɲɛ. An m'a fɔ mɔgɔ si kan'i ka balo n'i ka garijɛgɛ ɲini.